Sherifla kanubagaw Sherifla flegabagaw amba fo aw be ka aw kaw bisimila an nin jemukan in kɛnɛ kɔnɔ mu tɔgɔ ye ko taga sengite kuma mun na an filɛ ne ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kari do an bayina tuguni ka an da don babu wɛrɛw la babu minnu bɛ tali kɛ an ka nin jamanaba in kan n'o ye Mali ye aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kabini san 2012 an ka nin jamanaba in ye gɛlɛya caman sɔrɔ gɛlɛya minnu tɛ ka ban ni kuma diyara an da an bɛ se k'a fɔ ko dɔ de bɛ ka fara an ka gɛlɛyaw kan bi an bɛna da don kuma la ka a fɛsɛfɛsɛ k'a dɔn mun de nana ni gɛlɛya ninnu ye u jubaju bɔra yɔrɔ jumɛn wa fura jumɛn bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya ninnu na o hukumu kɔnɔ ne ni jɛɲɔgɔn dɔ bɛna jɛ ka ni jɛmukan in lase aw ma ale tɔgɔ de ko Dawuda Tarawele ale filɛ nin ye n kini bolo fɛ sa Dawuda Tarawele an b'a fɔ i ɲɛna k'i fana i danse i ni yantuma i ka kɛnɛya n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wɛrɛ dɔn voilà Sherifla fɛbagaw an b'o bɛɛ fo donc vraiment o de yɛrɛ n ye walasa ka don babu kɔnɔ an ye wele bila maaba naani ma an b'a daminɛ ni monsieur Keita ye ale tɔgɔ de ko Mahamadu Keita ayiwa ale ye représentant ye mun bɛ bɔ jɛkulu la a bɛ fɔ jɛkulu mun ma ko an ko Mali dɔrɔn monsieur Keita an bɛ i bisimila an ka ni jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw bɛ ka baara mun kɛ jamana ye aw ni ce aw yɛrɛ ye i ni ce i ka nin weleli i jaabi la n'o bɔra yen nɔ an bɛna an numan fɛ sa ka an ka maa wɛrɛ bisimila n'a ale tɔgɔ ye ko Siyaka Jara ayiwa ale ye conseiller technique ye an ka primature ba in kɔnɔ sa an b'a fɔ a fana ɲɛna ko i bisimila an ka nin jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ bisimila a diyara n ye a y'an wele an nana fɛn fɛn bɛ i n'a fɔ jamana ko hakilila an bɛɛ kan ka y'o kɛnɛ kan an ni ce ni baraji i ni ce i ni baraji i ka nin weleli jaabi la n'o bɔra yen nɔ sa an ka maa sabanan maa welelen o ye Baba Dakono ye Baba Dakono ayiwa nin y'ale siɲɛ fɔlɔ ye ka se an ma nka aw bɛɛ b'a ale dɔn jabarani wɛrɛw fɛ barisabu ka d'a kan ale ye ɲininikɛla lakika ye an ka jamanaba in kɔnɔ wa Baba Dakono i ni yantuma an ka nin jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ i ka kɛnɛ kosɛbɛ tɔɔrɔ tɛ alhamdulillah i danse n'o bɔra yen nɔ an ka bi maa naani na ale ye maakɔrɔba ye sa ayiwa aw delila k'a ye ni jɛmukan in yɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ ale tɔgɔ de ko Amadu Bokar Tegete ale bɛ jɛkuluba la sa mun a bɛ f'a ma n'an bɛɛ k'a ma ko société civile Amadu Bokar Tegete i ni yantuma n b'a ɲani kuma n b'aw ka filikɛlaw bɛɛ fo n b'aw yɛrɛw fo an sitira hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la i ka kɛnɛ kosɛbɛ n ka kɛnɛ yɛrɛ de takansegi tɛ na y'an ka nin kuma in na bi tiɲɛ de bɛ fɔ a la o n'ala sɔnna a ko maa tɛ fɛn wɛrɛ fɔ tiɲɛ kɔ an bɛ tiɲɛ de fɔ n'ala sɔnna an bɛ tila ka aw bɛɛ fo tuguni ka aw waleɲuman dɔn aw mun bɔra aw ka so k'an sɔrɔ fo an ka nin télévision soba in kɔnɔ walasa ka aw da don babu la minnu bɛ tali kɛ an ka nin jamanaba in kɔnɔ donc n y'a fɔ cogo min na n ka kuma daminɛw la kumaw bɛɛ bɛna boli Mali de kan Mali y'an bɛɛ ta ye Mali ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ kabini san 2012 donc o gɛlɛyaw an bɛ fɛ ka ɲininkali fɔlɔ tɛnkun monsieur Keita la mun de kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya ninnu ye an ka nin jamana in kɔnɔ kabini san 2012 n b'i fɔ monsieur Jara bɛɛ b'a kalama gɛlɛya tun bɛ jamana kɔnɔ kabini coup d'état ma kɛ 2012 la nka coup d'état nana a tɔ gɛlɛya a nana gɛlɛya mun na jamana ɲɛmɔgɔ min tun b'an kunna n'o ye Amadu Tumani Ture a ka mandat tɔ tun man jan tuguni kalo 2 ɲɔgɔn na u nana ka fanga tarakiya la o nana ni gɛlɛya ye an ka jamana n'i y'a tila sigiyɔrɔma 3 ye 2 minɛra mamurutilenw fɛ donc jamana mun ni i ka yɔrɔ fan 2 minɛra ka 1 dɔrɔn t'u bolo gɛlɛya tɛ tɛmɛ o kan kabini Ala ka Mali da o ɲɔgɔn ma kɛ mais i mana o bɛɛ lajɛ san'an ka se o gɛlɛya ninnu ma jamana maracogo jamanadenw ka kɛcogo o de nana ni nin gɛlɛyaw bɛɛ k'a tɔ gɛlɛya tuguni ka taa fɛ donc n'i y'o bɛɛ gɛlɛyaw jateminɛ ka bɔ indépendance wagatiw la ka na fɔ an ka démocratie kuma la démocratie nana ni fanga dɔ ye maaw tun ye hakilina minnu sɔrɔ ka danaya mun ɲini k'a fɔ an bɛ na nin sɔrɔ démocratie min na a élection nalen démocratie nana caman kɛra mais caman fana tora dɛ caman tora kɔfɛ caman tora mun yɛrɛ ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye o ye maanifin yɛrɛ ye parce que foyi tɛ se ka kɛ ni maanifin tɛ mais maanifin yɛrɛ de tiɲɛra an ka jamana kɔnɔna la
n'i y'o bɔ Mali gɛlɛya la bi o y'a gɛlɛya bannen ye maa kelen tɛ koyi civil kunda b'a la finitigi kunda b'a la denmisɛnnin b'a la maakɔrɔba b'a la cɛ b'a la muso b'a la fama b'a la fantan b'a la bɛɛ de tiɲɛra an bɛɛ de tiɲɛra f'an k'a dɔn an binnen bɛ yɔrɔ min maa wɛrɛ m'an bin k'an sen n'an yɛrɛ de don an dun kan ka se ka wuli an bɛ wuli k'an ka danbe kɔrɔw k'an sinsin o de kan ka segin an yɛrɛ ma k'a fɔ mun kɛra an k'o to yen ten an tɛna segin o kan tuguni mɛ an k'o kɛ tiɲɛ kɔnɔna la jɛlenya kɔnɔna la o de bɛ se k'an ka jamana bɔ a la bi. ni ala ka jɛ ye o y'i ka kuma kun fɔlɔw ye hakili jiginna an b'a fɔ aw ɲɛna walasa ka gɛlɛya ninnu ta ka bɔ an kan o de la an ka jamana ɲɛmaaw ye fɛn dɔ sigi sen kan a bɛ fɔ mun ma nanzarakan na ko dialogue national inclusif jamana ka sigi ka kuma jamanadenw ka kuma ɲɔgɔn ye o kɔrɔ ye k'a fɔ hakili falen falen ba dɔw bolodara sisan nɔ olu de bɛ sen na o de bɛna kɛ sababu ye n'a an ka nin jamana in bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ monsieur Jara an bɛ kuma an bɛna ɲininkali filanan ɲininkali kelen de don sa an bɛna tɛnkun e fana la o nin hakili falen falen ninnu sen fɛ o ne ko gɛlɛya jumɛn de talen bɛ ka ye a kɔnɔna la mun bɛ ka a bali k'a fɔ ko sigikafɔ in tɛ ka se ka kɛ damu ye kosɛbɛ. an cɛ ni baraji o yɔrɔ la n bɛ se ka kuma fɔlɔ i ye jɛkafɔ min fɔ. Jɛkafɔ in nana cogo di an balimakɛ Keyita da sera gɛlɛyaw ma gɛlɛya minnu n'u ma daminɛ bi gɛlɛya ninnu fana n'i ye jateminɛ kɛ gɛlɛya ninnu tɛ Mali kelen ye gɛlɛya in bɛ an ka Saheli jamana ninnu caman kun kan kabini a hakili b'a la Kadafi Libi ka fanga bira gɛlɛyaw dɔ farala kan gɛlɛya tun bɛ kɔrɔlen mɛ dɔ farala kan o gɛlɛya ninnu a bɛ Mali kun kan a bɛ Niger kun kan a bɛ Burkina kun kan a bɛ jamana caman kun kan an da kɛrɛfɛ yɔrɔ ninnu na o kɔnɔna na sa 2013 élection kɛra Ibrahim Boubacar Keïta sigira ka kɛ Mali président ye k'a tɔ la mandat fɔlɔ kɛra mais a ye jamana ta gɛlɛya min na o dɔgɔlen tɛ mɔgɔ si la a yɛrɛ da sera a ma an tun ma deli ka ni ɲɔgɔn ye 2018 n'a réélira opposition ko an k'a lajɛ ani jamana den fanba ko an ka jɛ ka fɔ kɛ ka d'a kan jamana bɛ gɛlɛya minnu na an ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an ka fura sɔrɔ a la président sɔnna o ma a ko n bɛ n bolo labɔ bɛɛ ye jamana ye mɔgɔ kelen ta tɛ an bɛɛ de ta don an k'a lajɛ an k'a dilan ɲɔgɔn fɛ o de nana ni jɛkafɔba ni a bolodali a bolodara fana minnu kɛra a kɔnɔ fo ka se bi ma ne hakili la a ye danaya ta ka da an ka maaba saba kan naaninan k'o kɛ a ko labɛnna ye kosɛbɛ an ɲɛ b'o jaw de la o bɛ ka tɛmɛ kosɛbɛ sisan donc ne hakili la o yɔrɔ la jɛkafɔba min fɔra ni an bɛ hakili don jamana ka bɔ nɔgɔ la jamana ye gɛlɛya minnu sɔrɔ fo ka se bi ma dɔ ka bɔ olu la o fura tɛ dɔwɛrɛ o ye sigikafɔ de ye an ka laada kɔrɔ don ni ko gɛnna u bɛ n tabalen gosi k'a fɔ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɛrɛ la bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi fɛ yen mun de don o b'a sɔrɔ gɛlɛya nana dugu kɔnɔ donc o cogo kelen na ni jamana ni gɛlɛya nana jamanadenw kan ka ɲɔgɔn kuma di a bɛ ɲinɛ ko bɛɛ kɔ n bɛ nin parti la n tɛ nin parti la n bɛ nin fɛ n tɛ nin fɛ mɔgɔ ko bɛ ban ye o an bɛ jamana ko de da kɛnɛ kan sisan. sigikafɔ ye damu ye ayiwa n balimakɛ Tarawele. crise nana depuis 2012 fo kana se bi ma an y'a ye sigikafɔ caman tɛmɛna an b'a fɛ ka ɲɛ kɛ Wagadugu Algérie ani yan donc an b'a fɛ ka bɔ hakilina jumɛn bɛ e yɛrɛ la o fan fɛ. i ni ce i ka ɲininkali la hakilina min bɛ n na a fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ye n'an sigira ka kuma a bɛ fɔ ko bamanankan na ko jɛkafɔ ye damu ye n'an sigira ka kuma n'an bɛnna min kan o ka k'a kɛcogo la mɛ k'an sigi ka kuma an bɛnna fɛn kan a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye nafa si t'o la donc an hakili la nin sen an filɛ kuma min na parce que anw de y'a fɔ société civile conseil national société civile parce que société civile fana ka ca mais anw yɛrɛ de kuma in n'an b'a fɛ a ka kɛ kuma sɛbɛn ye a ka daminɛ kabini commune na
kana cercle la kana région la kana national la n'an bɛnna min kan o la o bɛ kɛ sariya de ye baara bɛ kɛ n'o ye maa o maa nana n'o la i bɛ baara kɛ n'o de ye sariya min taara mais n'an taara Wagadugu n'i ye Wagadugu i ye min fɔ Alger n'i y'o fana ye ka se sisan ma fɛn o fɛn bɛnna ni bɛn kɛra kan n'i nana baara ma kɛ n'a ye ni baara ma kɛ n'a ye maaw tɛ se ka da kuma in na baara y'o de ye parce que hali sisan d'accord si ye accord Alger min fɔ ne ma sɔn ka kuma la parce que accord Alger min filɛ nin dɔw ko k'u sɔnna dɔw ko k'u ma sɔn mais minnu yɛrɛ k'u sɔnna est-ce que u sɔnna minnu yɛrɛ k'u sɔnna n'u ye papier k'a la an bɛ cogo di bi o faamuyana kosɛbɛ o kɔrɔ fɔ faamuyana kosɛbɛ tigiti ayiwa sisan nɔ an bɛ ɲininkali tɛnku Baba Dakono la sa ne ko dialogue national inclusif na an bɛɛ ko bamanankan na n'o ye jamana ka sigi ka kuma jamanadenw ka kuma ni ɲɔgɔn ye hakili falen ninnu sen fɛ ayiwa est-ce que jamanaden bɛɛ bɛna se k'i da sago fɔ Baba Dakono a ka gɛlɛn bi an ka jamana bɛ togoya min na a fɔlɔ ye mɔgɔ bɛ taga fo 18,000,000 kosɛbɛ n'a ma caya n'o ye a ka gɛlɛn i k'a fɔ i bɛ yɔrɔ sɔrɔ ou bien i bɛ togoya kɛ mɔgɔ 18,000,000 ka sigi ka kuma o tɛmɛnen kɔfɛ gɛlɛya dɔ bɛ an ka jamana kan hakili la fɛn fɛn dɔra kuma na ka kɔn ɲɛ olu da sera a ma k'a fɔ ko gɛlɛya lakana ko gɛlɛya a sinsinlen don an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ donc hali n'an y'a ta bɛɛ ka kuma i ka yɔrɔ la bɛɛ da tɛna se ka don kuma na parce que yɔrɔ dɔw gɛlɛya yɛrɛ t'a to mɔgɔw ka sigi k'a fɔ k'u bɛ kuma nka o t'a bali o yɔrɔla mɔgɔw ka fara yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw kan ni o bɛ se ka kɛ hakili la o tun ye mɔgɔw hakilinata ye walasa u da ka don sigikafɔba in na donc n'a fɔra ko sigikafɔba in bɛ kɛ a tɛ ko bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka don saliba dɔ kɔnɔ hali wagati min na hali ni bɛɛ ye dakuruɲɛ kelen fɔ maa 18,000,000 hakili la o yɛrɛ sigikafɔ bɛ tɛmɛ kalo kelen kan donc fɛɛrɛ de bɛ ɲini walasa mɔgɔw bɛɛ hakilinata ka ta en compte ni tubabukan na u b'a fɔ o ma ko approche méthodologique hakili la o fɛɛrɛ ɲinicogo o yɛrɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔw tila nka fɛɛrɛ ka ca donc i mana kɛ cogo cogo i bɛ fɛɛrɛ dɔ de suganti donc peut-être mɔgɔw ma bɛn olu fɛɛrɛw la donc o fɛɛrɛw kɛ jumɛn ye sisan hakili la tɛgɛtɛ da sera a ma k'a fɔ ko mɔgɔw ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya togodaw la ni togodaw bɔr'o la région na mɔgɔw ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o fana bɛɛ kɔfɛ mɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya o bɛɛ bɛ boli mun de kan a bɛ a yirala k'a fɔ gɛlɛya min n'an b'a kɔnɔ a faamuyali yɔrɔ ka ca parce que a gɛlɛya yɛrɛ sinsin yɔrɔ ka ca lakanako gɛlɛya b'a la sariya ko gɛlɛya b'a la sɔrɔ ko gɛlɛya b'a la mara yɛrɛ tagabolo o gɛlɛya jɔyɔrɔba b'a la mais n'i ye nin fɛn fɛn ta hakilinata dɔ bɛ dɔ la a sigiyɔrɔ la a kan donc an ye fɛn caman essayer minnu b'u sigiyɔrɔw la mɔgɔw b'a fɔ ko groupe d'autodéfense ni milisiw ko kun t'a la mais milice ni groupe d'autodéfense mɔgɔw sigiyɔrɔ la olu kun hakili la o ye solution de ye walasa olu ka se k'u yɛrɛ lakana région kɔnɔ solution taara hali jamana yɛrɛ kɔnɔ au plan national ŋaniyaw taara walasa an ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ mais min y'an jɛ min bɛ togoda la ale ka solution ale ni min bɛ région na ale ka solution ale ni min bɛ min yɛrɛ bilala a bɛɛ sanfɛ u ka solution u ka sigi an ka ɲɔgɔn lafaamuya fɔlɔ ne yɛrɛ fɛ gɛlɛya in ye nin de ne fana fɛ a ye nin de donc ne o hakilina falen la an bɛnn'a kan an ka gɛlɛya nin de b'a la donc ni o kɔfɛ an bɛ se ka mun de kɛ donc sigikafɔba in a kan ka se ka o de kɛ nka comme bɛɛ tɛna se ka kɛ fɛɛrɛw de bɛ ta walasa bɛɛ hakilinata ka ta i ka yɔrɔ la bɛɛ hakilinata ka ta i ka gɛlɛya kan u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa an ka se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ ayiwa Keyita kɛ ni hakili falen ninnu sen fɛ sa an ka jamana in ka sigi ka kuma ba in sen fɛ n'an k'a ma ko dialogue national inclusif ne ko e yɛrɛ bolo ne ye ɲininkara o fiɲɛ dɔw b'a la wa a fiɲɛw ye mun de ye sani ka se fiɲɛw ma Baba Dakono da sera kuma min ma sisan ne bolo Baba Dakono ye kuma min fɔ minnu ko ka sigikafɔ kɛ n'u tun y'o kɛ u tun tɛna mɔgɔ sɔrɔ mun tɛ taa la a ko togodaw la k'u kan ka kuma k'u ka problème fɔ comme jamana ka bon o bɛna kɛ ko mais a bɛ kɛ cogo di yalasa o ka se k'o kɛ mais an bɛ dialogue min kɔnɔ bi o tɛ ka kɛ o a ma ta o cogo la o a taara commune cercle togoda mɔgɔw ka kuma a bɛ fɔ de ko karisa ni karisa bɛ o karisa ye jɔn ye o tɛ togoda mɔgɔw ka représentant yɛrɛ ye o ni ko jamana binna nin gɛlɛya kɔnɔna la malien fanba o tɛ duguba kɔnɔ mɔgɔ ye insécurité bɛ malien fanba mun kan bi o t'anw Bamakɔkaw ye o Mali tɛ dan faaba dɔrɔn ma donc n'a fɔra k'an ka dialogue kɛ jamana in problème yɛrɛ o de ye
anw politique mɔgɔ anw ma kalanenw anw ɲɛna n'anw ye jamana kunkan ko fɔ dɔrɔn o y'a bannen ye an ko anw t'o de la an ye dɔ k'o la u yɛrɛ da sera a ma dialogue joli joli kɛra a kɛra mun ye mais pour une fois malien k'a dɔn an ka jamana binna mais ne da donna a kuma la fɛn minnu bɛna bɔ a kɔnɔna la a bɛ boli ne kan parce que n da donna a la an ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la o sira de don anw y'o de ɲini an maliyɛnw yɛrɛ ka kuma k'a ta togoda la ka yɛlɛ nka an tɛ k'a fɔ u b'a fɔ cogo min tubabukan na ko représentant tɛ dɛ délégué maa minnu kuma donna a da togoda ye kuma don a da t'an ka kuma lase babu sentigiw kosɛbɛ o de kan ka y'a la doyen Tigete da sera kuma dɔ ma yan ne bɛ fɛ mɔgɔw k'a lamɛn kosɛbɛ parce que kuma barikama don k'olu bolo société civile an mana bɛn mun kan u mana bɛn mun kan dialogue in kɔnɔna la k'a bɛ kɛ sariya de ye anw ye mun yɛrɛ ɲini n k'o ka kɛ u ma sɔn o de ma o n'a kɛra sariya ye pour que k'a yira anw ta tɛ parti ko ye groupe ko tɛ i bɛ k'a ka fanga mandat filanan daminɛ a ye san 1 k'a la mais i k'a bɛ taa o a bɛ se ka kɛ e de bɛ na ale de bɛ na mais n'an bɛnna mun kan bi a bɛ na wajibiya ale ma a k'a lawaleya kosɛbɛ parce que jamana bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ bi san 1 t'an bɔ a kɔnɔ san 5 t'an bɔ san 10 t'an bɔ a kɔnɔ mais an bɛ fɛn boloda bi mun bɛ a kɛ san 15 san 20 nata an bɛ bɔ a kɔnɔna la anw maliyɛnw ka bɛnkan o de y'an ka laɲini ye dialogue national mun bolodalen filɛ nin ye n'anw m'o laɲini sɔrɔ a kɔnɔna la anw tɛna se ka kɛ yen o de kama aw ko k'aw t'a la hakili jiginna i bɛ jɛkulu na n y'a fɔ n ka kuma daminɛ la jɛkulu mun tɔgɔ ye ko anw ko Mali dɔrɔn aw y'a jira k'a fɔ dialogue sigi ka kuma in aw tɛ a la aw tɛna don a la wa aw b'a ɲini aw ka maaw fana fɛ u sen kana y'a baaraw la balimakɛ ɲininkali dɔ b'i bolo k'a tɛnkun jarakɛ n da maga fiɲɛw la sisan nɔ ayiwa monsieur Keita bɔra k'a jira k'a fɔ ko fiɲɛbaw de bɛ aw ka baara bolo dalen ninnu la bari sabu ka d'a kan e bɛ majorité présidentielle e b'o la nka i bɛ baara kɛ primature fana la nka aw de y'a kɛra a baara ninnu aw de y'a dilanni daminɛ fo ka se bi na aw de bɛ ka a baara aw bɛ ka a lawaleya fiɲɛ minnu b'a la fiɲɛw jumɛn de don bari sabu ka d'a kan an ka maliyɛnw an ka limanaw bɛ fɛ k'a dɔn m'a jira la k'a fɔ anw dɔrɔn ma baara in dilan bɛɛ lajɛlen de ka baara dilanlen don kabini don min na danaya taara ka di cɛ 3 kan ani muso 1 u ye sɛbɛnfura kɛ k'a lase bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ bɛɛ k'i hakilina di a kan baara ɲani kama ni yɔrɔ min ka ɲi o bɛ to yen ni yɔrɔ min man ɲi i k'o bɔ a la ne hakilila bɛɛ y'o sɛbɛnfura sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ n balimakɛ Keita ko togodaw ale hakilila togodaw mana togodaw nana o munna a bɛ fɔ ko ka fanga segin so fanga segin so kɔrɔ ye mun ye i bɛ taa sɔrɔ togoda 7 bɛ yen togoda 8 bɛ yen olu faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ fanga bolo bɔ dɔ ye n'o ye commune ye o dugu kelen kelen togoda kelen kelen o bɛɛ de ka mɔgɔ bɛ na ka na dugu ka hakilina fɔ ne hakili la mɔgɔ tɛ yen ni min ma sen n'o baara la n'a ti danna cercle ma an bɛ se k'a fɔ an ma se togodaw la mais n'an sera commune ma kama o kɔni togodaw sen n'o la ka d'a kan dugu bɛɛ mɔgɔ de bɛ na ku bɛ da nin na n'o ye commune ye ka na dugu ka hakilina fɔ donc o yɔrɔ la kuma an ka walanwala kosɛbɛ mɔgɔ ka faamuyali sɔrɔ a la k'a fɔ nin baara min daminɛna mɔgɔ ma to kɔ dɛ dugu togoda bɛɛ mɔgɔ kelen kelen ye ɲɔgɔn sɔrɔ commune ta don na ka taa dugu ka hakilina fɔ babu sentigiw u nana ka na ɲɛfɔ donc k'a fɔ ko togodaw sen t'a la Keita kɛ o fana ye fili dɔ ye kuma kɔnɔna na an ka fili min an ka a bɔ kuma kɔnɔ jarakɛ o faamuyana nka Tarawele ɲininkali dɔ b'i bolo ka tɛnkun ale la ayiwa ne bɛ fɛ k'a ɲininka bari sabu ka d'a kan an ɲɛ bɛ fiɲɛ dɔw la o an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko commune 773
ɲɔgɔnna o Mali b'o o de jate o commune hakɛ de bɛ an ka jamanaba in kɔnɔ n'o ye Mali ye nka ko commune 611 ɲɔgɔnna ayiwa olu de sera ka sɔrɔ ka se ka ninnu baara ninnu boloda ayiwa commune tɔ minnu tora o olu mun da ma se ka don a ko la mais a tɛ se k'a fɔ k'a fɔ ko o ye a dama fiɲɛ ye bari sabu ka d'a kan olu fana ye an dɔw de ye olu fana ye maliyɛnw de ye. Bon o yɔrɔ min filɛ ye hakili la bɛɛ b'o kalama an bɛɛ b'a kalama bi k'a fɔ Mali cɛ tigɛlen ka fanga segin so a bɛ bɛn commune 773 de ma o 773 in sɛgɛsɛgɛliw y'a ye ministre so fɛ min ɲɛsinnen don an ka sigidaw ma n'o ye administration territoriale k'a jira k'a fɔ sigida mun bɛ n'a bɛ se ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye 615 11 donc o 611 o sɔrɔla mun fɛ i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ caman bɛ yen gɛlɛya bɛ yen an ye sigida gɛlɛyaw fɔ mɔgɔ bannenw bɛ na dugu kɔnɔ mɔgɔ suguya wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ ka dankari an ka sigidaw la donc an y'a ye k'a fɔ o yɔrɔ ninnu na a tɛ se ka kɛ nka o hakɛ min taara n'o ye 611 ye n'i ye jateminɛ kɛ 605 a sera ka kɛ fo k'a ɲɛ ne hakili la o ye kunkɔrɔta dɔ ye parce que mɔgɔ min bɛ 611 kɔ n'i ye 615 sɔrɔ a wɔɔrɔ dɔrɔn de b'i jɛ ne hakili la i kan ka i hakili sigi k'a fɔ laɲini sabatira donc o yɔrɔ min filɛ ye o commune fɛn o fɛn filɛ ye a sigida bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔ de tun bɛ yen togoda bɛɛ de nana o ye halisa misali ye min b'a jira k'a fɔ bɛɛ nana baara in na a jukɔrɔla la o fana na n bɛ se ka min fɔ k'o faranfasiya bɛɛ bɛnnen don o kan minnu ko Bamako yan ko u ka mɔgɔw kana taa la dugumana na an ka togodaw la o mɔgɔw taara dɛ o mɔgɔw taara u y'u ka ɲɛmɔgɔw kan sɔsɔ u ye ɲɛmɔgɔw kan sɔsɔ ka da mun kan u ye jamana ko de n'i taara yɔrɔ u b'o de fɔ an y'a mɛn ko jɛkafɔba bɛ na kɛ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ binkanikɛlaw ye nin kɛ yan fɛ donc ni o bɛnkanni kan bɛ na fɔ a ka fɔ ko olu kana taa olu tɛ k'o faamu dɛ olu tɛ k'o faamu parce que olu degelen don a la k'a fɔ ni gɛlɛya nana dugu kɔnɔ bɛɛ bɛ wele k'a fɔ ni gɛlɛya bɛ yen bɛɛ b'i fanga fara ɲɔgɔn kan walasa kuma kana to maa kelen bolo nin jɛmukan in kɔnɔ an bɛ kuma tɛnkun maa ɲininkali tɛnkun maa wɛrɛ la Tarawele i bɛ ɲininkali tɛnkun a la walima an ka tɛmɛ n'a ye de ne kuma bɛ ka monsieur Tege tɛ ɲininka komi a ka kuma daminɛ na a yɛrɛ k'a fɔ ko société civile ko a bolo fara ka ca voilà donc maintenant bon jateminɛ kɛra ka ye depuis pouvoir mana sigi jamana kɔnɔ aw mɔgɔ kelen dɔ bɛ yen i y'a faamu sisan yala a yɛrɛ dama in fɛ o fɔnkɔn nin o bɛ na cogo di. sani n k'o jaabi n bɛ yɛrɛ ka kuma in ka sɛbɛntiya wɔɔrɔ min tora kɔfɛ 605 in tɛmɛnen kɔ olu ma to kɔfɛ de parce que u ma kɛ a don de a kɛ don u ma k'o don de mais o kɔfɛ tile fila kɔfɛ wɔɔrɔ in bɛɛ kɛra donc 11 611 o bɛɛ kɛra kɛra in ko tɛ o a kɛcogo de ko don an mago b'o de la voilà n'o tɛ kɛra in kumaw bɛ na o mais hali sini ni an bɛnna min kan ni baara ma kɛ n'o ye dɔrɔn nafa si t'a la sinon maaw nana o ka pour que k'o dafa donc k'o dafa maintenant an ka société civile e ko k'an ka ca dɛ an t'an hakɛ dɔn yɛrɛ an si t'an hakɛ dɔn an kɔni b'a dɔn anw ka société civile conseil national de la société civile an tɛ fanga ɲini an tɛ fanga fɛ mais fanga tɛ tiɲɛni k'a ɲɛna an ka da de o y'a bamanankan yɛrɛ ye c'est-à-dire on ne combat pas le pouvoir an tɛ politique kɛ an tɛ fɛ c'est politique yɛrɛ n'a an ka mɔgɔw b'a fɔ k'i tɛ politique i bɛ kɛ politique parce que i tɛ se ka jamana mara i tɛ se ka baara kɛ mɔgɔw fɛ k'a sɔrɔ politique tɛ yen o mais k'a fɔ n bɛ fanga de ɲini politique kɔnɔ an t'o de la mais jamana ka hɛrɛ a bɛ bɔ fan o fan fɛ a bɛ k'a ɲɛna an da b'a la n'a ko a bɛ tiɲɛ fana an b'a fɔ k'a tɛ tiɲɛ
on ta yo même o chaman be de société civile chaman be an se kuma ube sokola o famiana baba da kono aywa ni bara mun bolo dara sawo ma be se ka foko ako be ka ke toka jaya alisa bar sabu kadaka anya bala ka foko jarake ni keta ke ka kuma o te ka nyogon ta ere mu yenyi ni kela yo ere hakilina ta e jumede ni ko enkandi toka je do walma abe ka ke bara da falin alsa ma ke bara da falin parce que aba sigi ka fo dabo kunye beka sigi ki hakilina ta fo al nasro hakilina ta te kele hakilina fale ka soro te kele o be nani familiali awre fla bebe familiali soro kodola donc o hukum kono na do kanka tala don kanka ya keneka ni otigi ma la soro walma otigi ko kate ta keneka o ye fiendo ya kola nga abe ko bara mumbe koma make folo jara da sera maka fo ko sigi ka fo ena min kera commune la no o ye togodaw farale ɲɔgɔn kan o hukum kono mɔgɔ caman tara la al mɔgɔ minnu sanfɛ n'u ka mɔgɔw kungo kute ta la n'olu tara la o ye ko ye mun bɛ se ka kɛ hali sini donc minnu bɛ sanfɛ ni mɔgɔw sera ka kuma n'u ye n'u u hakilinataw tara ba la parce que a tɛ ko u fana bɛ ka minnu ɲini ko tɛ min man ka ta ba la tubabukan na u b'a fɔ ko revendication légitime ale ni sikasikana minnu b'u la olu bɛɛ de kan ka ta ba la mais o baara in de kan ka kɛ walasa sigikafɔba in mɔgɔw bɛ mun laɲinina na o ka se ka sɔrɔ mɔgɔw bɛ mun de laɲinina la n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na k'a fɔ an ka se ka hakilina falen kɛ an yɛrɛ fɛ mun ye jamana gɛlɛya ye o tɛmɛnen kɔfɛ n'an ye gɛlɛyaw ye an ka se ka hakilina falen kɛ mun de bɛ se k'an bɔ gɛlɛyaw kɔnɔ Keita da sera kuma na a y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ bolo gɛlɛya bɛ boli fɛn damadamani de kan mɔgɔ wɛrɛw bolo gɛlɛya bɛ bolo fɛn wɛrɛw kan mun t'olu ye donc o hakilina falen de la an bɛ se ka an sago sɔrɔ wa o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ min ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ a ka ca ni san 6 ye ni gɛlɛya fɔra mais a gɛlɛyaw sun o ka ca ni o san 6 ye i b'a fɔ olu dɔw bɛ taga fo san 90 la ou bien 90 yɛrɛ kɔfɛ donc mais depuis san 6 mɔgɔw bɛ k'an dɛmɛ k'an bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ mais n'i ye hakilina jagabɔ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko an yɛrɛ ka an bɔcogo gɛlɛya kɔnɔ an yɛrɛ m'o ta an bolo la fɔlɔ an yɛrɛ ma an yɛrɛ ka jamana ta bala ka bɛɛ lata an sagona sira fɛ donc sigikafɔba in kan ka kɛ baara daminɛ de a kan ka kɛ baara ɲɛbila ye min na malidenw bɛɛ b'a fɔ an y'an ka gɛlɛya faamu tan de wa an bɛ nin sira in de tɔgɔma n'a b'an dɛmɛ a b'an dɛmɛ nin sira in de kan donc o sira in tɛ se ka bɔ ni mɔgɔ kelen a tɛ se ka bɔ ni hakilina kelen f'a ka bɔ ni Mali bɛɛ hakilinata de a kɛra minnu bɛ fanga la o a kɛra minnu ye fanga sinamatɔnw ye a kɛra minnu bɛ duguba kɔnɔ a kɛra minnu bɛ togoda la donc ni olu dɔ la kelen ma y'a la dɔrɔn o ye fiɲɛdɔn ya baara la kosɛbɛ ayiwa monsieur Keita sɔsɔlikan dɔ bɛ jarakɛ da sa ayiwa ale y'a jira k'a fɔ ko hali ni y'a sɔrɔ aw y'a fɔ aw ka maaw ye k'u kana taa olu y'a dɔn k'a fɔ ko jamana kunkan ko de don ayiwa olu y'a kuma mɛn nka olu bɛ taa a y'o kuma mun fɔ sanni ka so ma a ye kuma dɔ fɔ o barika ka bon kosɛbɛ o ye jumɛn ye a ko togodala mɔgɔw bɛɛ participera dialogue in na parce que u y'u ka ciden bila ka taa communew na bɛɛ b'a dɔn dialogue in daminɛra don min le 7 et le 8 ne bɛ fɛ a k'a sɛbɛntiya togoda minnu ni maaw sigira parce que an y'o de fɔ sisan u ka sigi ka bɛn kuma kan k'a don mɔgɔ da ka taa fɔ a k'a sɛbɛntiya plateau in ka k'o kɛra o ma kɛ préparatif m'a yira fosi m'a yira jara i bɛ se ka sɛbɛntiya kuma lateliya la kuma lateliya ne tɛ se k'o sɛbɛntiya ale min bɛ k'a fɔ ko o ma kɛ yala ale tun bɛ o togoda la k'a fɔ k'o ma kɛ ne ko ni tɔnsigi bɛ kɛ o y'an ka laada kɔrɔ de ye o i b'a sɔrɔ ale tɛ ka laadaw de faamu sinon ni dugu welela dugu bɛ ɲɔgɔn ye kɛ fɔlɔ o ye jagoya ye o u tɛ se ka mɔgɔ bila ka taa ten ni kumakan ma don a da ka taa o donc ne o ɲininkali min filɛ ye o yɛrɛ balala ne na o ka bɔ ale dala quoi parce que dugu kungo mana fɔ dugumɔgɔw bɛ dabalen gosi min bɛ kɛ u ka kuma fɔla ye kuma donnen bɛ min dala min bɛ fɔ o de bɛ fɔ ye ka taa fɔ nka ni duguden mun ko k'a t'a kalama dun duguden tɛ se k'a fɔ ko t'a kalama mais ni duguden ko ko t'a kalama minnu taara dun an bɛ Mali ko de la maliyɛnw de bɛ k'an lamɛn Mali kɔnɔ yan gouvernement m'a fɔ minnu bila organisé u m'a fɔ ko jamanadenw ka sigi don dɔ la pour que kuma ka don mɔgɔ da o ma kɛ a ma surunya ka kɛ n ye mun fɔ aw ɲɛna an bɛ jamana mun kɔnɔ n'a fɔra ko mɔgɔw ka wuli ka taa kuma dɔrɔn maa minnu kan ka ta u dɔnnen don
parce que mamunu akli tienle no doni nous ba fe ba ni nana bamako perdem ko ni mbala na déplacera olu de wulila katani ma wuli ni jamana de nga kuma kan nga bana nga ma foro kosobe musaka nga duma donc c'est pour vous dire que allez munya for 600 ko kera ne da nyini ngola ngone aka attester na le ko konde to parce que ne be mun kalama on wa représentant be romi olu do ko lu ta do ko jalo were be kake jamana en kono ne kelente ma me radio la télé fait reportage munu ke afora kon la lawo an bolo jamana be gele amu kono na afora ko ni jalo ko ntumeke feti de tundo parce que malien bet wanga bla kuna da jongala an sekanate amina ta kene muna te fonde ko betan tafo o be damine togoda de lawo parce que o bayi o tsaka kete o ni togoda mo tunyo ke sisan ma soro akono ga rawo on sait comment ça s'organise ni fait nous namba avec ekomiyo la preuve conférence ambe sega ka o be faire conférence d'entente nationale qui a condition maintenant antu ante to la en delantaro la a labana muna bi et puis yekma do fo qui est très important danaya ko bebe danaya de kan président mankuna bi an ka président aw ka président be ka président de do mali be ka président kabna sigira ko tamado kera ay danaya boani classe politique mo che parce que benkan munu na temera nu cha ma bo asra fe et kuma do fana fo il faut que malien ga famia 2013 candidat mugan segi ne yanyi ku be ka mali président do mu ba nyi no ba do mu mali kono kani sigi ka fo gala be mali kono nyi galata o te kuma yake kango fo malien nyu jigida che mugan segi ne muso kele ko ni ne be se ka ambo agala kon lala e ka kuma manga ka nyi jamana ta gala kono ba do ka suri mata o te kuma yi ayo kuma dabla o majorité o yo kuma makla folo et puis ka tla ka kuma la non dina nga kuma di ma ore anga doye kuma do fana fobi anga chokoroba alhamdulillah ko société civile o lute fanga nyini o tena nyini o te jena ya ka chion nyana doyen manda folo kera ya ko dama mgara mali kono na manga ke awe mun fo me fa ika fo nyana yo kuma ka munu fo dama tame wale munu kera ka nga faso na folo ta munu nga do arme mana ama kuma ka me aywa ata mama kuma ka me parce que da fo kite jena yi ay ka te jena yi jamana ka tie en politique mo an be sembala anyi cheli de mamunge jamana ngono fobi aya fo joni nyana surtout munu me fangala be cheli chama gawo ma nyejo ashila ka fo aketo amba do mali ngono mamunu sira ku nyejo fangala ka kuma fo ambo misalata monseigneur Luc Sangaré kan amba misalata au conseil président koro mamu diko aya fo mali o yame mais an mo ko kuma me ala de il faut qu'on voit la fois nous me fait quoi de faux tegete me fait ka mundo monde là ibe na jabiu monde là anya ka foko ni dialogue national inclusif in c'est fait ka foko ale aw munu société civile ka fo aw ref na bolo fara fla de be non quel est OSN et ka conseil national de la société civile togolendo et au forum de l'organisation de la société civile monde nananoé bon très bien moi je crois que le Conseil national de la société civile a eu ma flafo au Conseil national. Ils sont membres fondateurs du Conseil national. Donc, on ne va pas jouer le rôle de nos membres à leur place. Nous coordonnons les activités. Mahmoud dit qu'il est membre fondateur de la commission du Conseil national de la société civile en tant que Haut Conseil islamique. Le seigneur Luc Sangaré à Sarakaba, lui, il est représenté les chrétiens, ils sont membres fondateurs du Conseil national. C'est-à-dire que tout ce qu'on fait comme revendication au niveau du Conseil national. Donc, allez, il faut ça. Faut faire interpeller là. Kojugo kera. Hadi Chine ambala. Hadi Chine ngena so ambala. Abishe kata nyinga akata kasuge nyinga na so anga be bara minke nanti bara minke maulu kaso voilà akato nyinga c'est-à-dire on politique mo ye quoi qui est la politique mo be uli an halaki machimante lulute que le Mali de chasse a bien ma be mal machimante politique mo wote après que fond il a parlé de association il a parlé d'association civile association Alima. On est avec la NDH. Pourquoi on banaka tout quoi?
pour qu'ils se soient transformés en politique pour avoir le pouvoir. C'est les fins d'obé, on a nos faux quoi. Oui, moi les adé. On a qu'est-ce la même, on a qu'est horreur quoi. En quand qu'est-ce la même? On a qu'est horreur. En quand qu'est-ce la même? Ah, on a qu'est-ce la même, on a qu'est horreur connaît. Parce que la même horreur serait. Baba Dakono, ne ko hakilina tay mede ni beka. Barsa bukada ka anya bala ka foko politique opposition ma chama murutira kat ulube fanga fe bibina. Aywa Alisa andumbe dialogue national ko kuma de la do sona do maçon. Olu dɔrɔn tɛ n'i ye a jateminɛ depuis dialogue national ko kuma in fɔ kulu bɛ yen fo 3 kulu fɔlɔ ye minnu sɔnna ma minnu y'a laɲini ko dialogue ka kɛ wa u sɔnn'a ma n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ kulu filanan min bɛ yen ko n'u ma sɔn ma bi olu tun bɛ kulu fɔlɔ in na u tun jɛra n'a ye nka ko yɛrɛ tagabolo y'a kɛ u ko u ma jɛn n'a ye bi kulu sabanan dɔ fana bɛ yen ka fara olu kulu ninnu kan minnu k'u ma sɔn ale ni minnu k'u sɔnna o ye minnu yɛrɛ fɛ a kɛra a ma kɛ a bɛɛ ka kan olu ye parce que olu yɛrɛ fɛ Mali gɛlɛya kuma tɛna fɔ kuma kura tɛna fɔ fɛn bɛɛ fɔra ka ban wa sigi ka fɔ ba in tɛna nɔ foyi y'a la mais n'i ye jamana ta o bɛɛ ye hakilina ta de ye jamana kɔnɔ jamana kɔnɔ ni gɛlɛya nana hali ni gɛlɛya ma nana jamana mana kɛ cogo cogo bɛɛ ni hakilina ta de don donc a ka kan minnu bɛ mara la donc mara bɛ minnu bolo ale ni mara kalifala minnu na n'u ye baara kɛcogo kalifa mɔgɔw la u ka a bɛɛ ta hakilina ta la u ka bɛɛ ta u ka baara kɛcogo kɔnɔ donc olu de ko gɛlɛyaba bɛ minnu kan bi ni a fɔlɔ ye jamana ɲɛmɔgɔ ye ale ni a ye danaya kalifa minnu na olu de kan ka bɛɛ la ka sikana bɔ i la k'a yira k'a fɔ ko sigikafɔba in ko de don min bɛ se ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ donc olu de ka baara ye bi ka mɔgɔw hakili lasigi hakili Keyita ye kuma dɔ fɔ o ye koba ye kuma kɔnɔ a ko danaya carila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ma cari dɔrɔn jamana ɲɛmɔgɔ ni politiki mɔgɔw cɛ a carila politiki mɔgɔw yɛrɛ ni jamana kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kuma la hakili n'a tun ye chiffres bɛɛ di a kuma yira k'a fɔ hali n'i y'a jateminɛ an ka démocratie n'a bɛ fɔ ma bɛɛ fanga a jɔsen caman karila fo k'a to damadamani ye o damadamani ye jumɛn ye kalafili i b'a fɔ ko démocratie yɛrɛ tɛ an ka jamana kɔnɔ tuguni kalafili yɛrɛ tɛ o kalafili yɛrɛ fana mana se n'i ye mɔgɔw ta 100 o 100 an ma deli ka tɛmɛ 50 kan min yɛrɛ kalafili mɔgɔw cayara kosɛbɛ o kɛra 2013 ye o yɛrɛ danna 98 la kalafili tɛmɛnen na président kalata donc jamana ɲɛmɔgɔ n'i ye jateminɛ kɛ o de ka gɛlɛn ni kalata bɛɛ ye mɔgɔ min ye kalata a la a tɛ 100 sara la a tɛ hali 37 bɔ voilà o ye gɛlɛyaba o bɛɛ yira k'a fɔ ko ko caman de danaya carila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc o hukumu de kɔnɔ an fara ko sigikafɔba in ka kɛ walasa a ka se ka a hakilinata bɛɛ sɔrɔ a ka kan danaya fitinin ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ hali togodaw la n'i y'a jateminɛ a fɔra ko sigikafɔ ka kɛ togoda caman bɛ yen yanni sigikafɔ in cɛ sigikafɔ kunkurunin dɔw bɛ kɛ nka n'i taara fɛn fɛn la n'i ye chance sɔrɔ ka taa dɔw la mɔgɔw tɛ kumaba fɔ n'i wulila kɛrɛfɛ u b'a fɔ ko an tɛ se ka kuma yan an t'a dɔn mɔgɔ min ye mɔgɔ min ye nin bɛ min na an t'o dɔn donc jamana gɛlɛyala kojugu fo ka danaya cari mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc a ka kan an k'o ta ba la quoi a tɛ ko i b'o bila kɛrɛfɛ ka baara kɛ i b'o ta de ka baara kɛ n'a ye donc n'i bɛ baara kɛ i b'a bila i kunna nin baara in bɛ yen nin ko in bɛ yen nin danayabaliya in bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc i bɛ baara de kɛ walasa danaya fitinin ka segi mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka se ka sigi yɔrɔ kelen k'u hakilinataw falen tiɲɛ kan o faamuyana Keyita kɛ an bɛ kuma di ma an ka kuma di e ka taa n'a ye kuma teliya la an b'a fɔ ko Keyita hakili miniti 10 dɔrɔn de b'an bolo sisan nɔ Keyita ko san 2013 i bɛ ka ye kan bɔ président nɔfɛ ani cɛ 27 8 muso kelen b'a kɛ 28 ko a don a tun b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ i bɛ ka kelen t'a dɔn ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ minnu y'u kan bɔ 27 in bɛɛ tun b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ jamanaden bɛɛ fana tun b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ne yɛrɛ min sigilen filɛ ne fana tun ye cɛbɔya san an ka parti tɔgɔ la n'o UFD donc an bɛɛ tun b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o kɔni yɔrɔ min filɛ o ye kuma ye kuma de ye mais n'i ye kuma fɔ cogo sugu dɔ la a faamu ka ko mɔgɔ hakilimaw fɛ voilà donc o yɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ mais jamana bɛ to ni président t'a la wa o tuma ne hakili tun ye i bɛ ka na kan bɔ parce que gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ parce que kuma de b'o jira o k'a b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ mais an bɛɛ tun b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ an bɛɛ b'a dɔn maliyɛn bɛɛ b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ en 2013 donc fɔ dɔ de ka i ni fili ka taa donc ala y'a kɛ i bɛ ka gagne na mais ni i bɛ ka gagne na an minnu bɛɛ b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ
jamana ko kama on de bet nga fra ale kan sa ka jamana bo o gele ala mais non on tora krefe ni sinama fana sinama toyen ni ni haglo te jamana gla an bebe na ga ire dade afod 600 donc ni ko gele be jamana kono donc mo jamana tse ka to ko président la munu yo kambo mo no shegi mais akara choko to clé ne be pas aller passera en to be tingan c'est pourquoi al watla nere collectif des jeunes candidats ne de créer angata tuwa parce que an beba don gelat me jamana kono abata watna gela ba kono donc ni gela ba kono an beka nga fanga farakan aka se ka bo jamana ka bo ni gela la jara on ba fa au fla be ka fo ni kene ameni jemuka en kene kono ante ka kuma président kan voilà justement ale de chaque fois be do de la kuma dialogue national inclusif ambe ka kuma na odeka fere ni dabali cadre parce que ale fere ni dabali feria mi mala ale bo fo me ni ngani mi kara la ato ni ngani fere ni dabali fere ni dabali me de be se ka tigesa wala sa ambe se ka bo ngele ngono ne ko ni dialogue national inclusif e wa ni mbese ka ke sababu ye ka anga gele imbe ban 600 wa 600 ne o de bese ka ke je euro ni gele nana fura min bala o sigi ka fodi ni mo na ma sigi ka fa tenyo kono ta donne ni hakilla be ko gele abe ani be ko gele abe o sen jele o bolo jele mu ne ba ambeli ambe malien dende mu ma ambeli anga tugu nyogon ko anga kuma ɲɔgɔn ya min bɛ min fɛ i k'o fɔ jamana dilanli la ni ɲɛ bɛ yɔrɔ min na ni wo b'o la i b'a fɔ ne hakili la wo bɛ nin yɔrɔ la surtout k'a bɛ to i ta la parce que u ye nani fɔlɔ min k'a tor'u ta la donc ne ɲɛ t'a la gɛlɛya la quoi olu ko k'a kɛcogo de ma ɲɛ o tɛ wa aw ma ban ka taa kuma ka taa hakili falen kɛ mais aw ko k'a bɛ ka dilan cogo min na kɛcogo o de ma ɲɛ n'i ko k'i bɛ o yɔrɔ in fɔ il faut k'an ka fɛsɛfɛsɛli dɔw kɛ joona parce que mun nana n'an ye dialogue kɔnɔla la dialogue national kɔnɔla la n ko mɔgɔw de ye laɲini kɛ kabini 2012 ma se aw yɛrɛ b'o mɔgɔw la an b'o mɔgɔw la k'a yira jamana bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ bi parti kelen tɛ se groupement kelen tɛ se maliyɛn bɛɛ de bɛ se an ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ an kana tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye parce que mali kɔnɔ bi politique mɔgɔw man ɲi ɲuman b'a la juguman b'a la société civile ɲuman b'a la juguman b'a la religieuse ɲuman b'a la juguman b'a la a bɛɛ de don sɔrɔsiw magistrat a bɛɛ bɛ ten c'est la société malienne même qui est en crise jamana yɛrɛ de binnen don bunadamadenw taabolo kan n'i ko k'i b'o sigi ka fɔ kɛ i b'o labɛn de girin ko tɛ parce que i bida yɔrɔ mun i bɛ dingɛ mun kɔnɔ i b'o dɔn i bɛ taa ni hakilina de ye hakilina bɛ na fɔlɔ mun na o ye confiance ye fɔlɔ aw bɛ sigi an bɛ fɛ ka nin bolo da an b'a kɛ cogo di n'aw ye hakilinaw di ɲɔgɔn ma o ye bɛnkan ye fɔlɔ ye o aw b'o hakilina bila en place ni sigi ka fɔ in bɛ kɛ a bɛ kɛ cogo di aw bɛ bɛn o fana kan n'an sigira ka kuma komi an ka jamana kɔnɔ kuma de ka ca papiyew de bɛ tiwariw kɔnɔ an dun bɛ gɛlɛya de kɔnɔ pour une fois nin ka k'a siɲɛ fɔlɔ ye n'an bɛnna mun kan anw maliyɛnw jamana ɲɛmɔgɔ man kunna bi a ka waleya ta k'a yira aw maliyɛnw mana bɛn mun kan n b'a waleya n bɛ nin yɔrɔ k'a la parce que ne tɛ se k'a bɛɛ kɛ ne ka mandat bɛ ban maa wɛrɛ minnu bɛ na diyagoya de i b'a kɛ mun bɛ na sini anw t'o dɔn donc c'est pour vous dire que président ko tɛ n bɛ n ka kuma cɛ ni mun ye n'i nana k'i bɛna jamana ta 2012 n bɛ segin a kan c'est pas parce que mɔgɔ kelen tun tɛ se k'a sɔrɔ dɛ parce que i b'a dɔn de problème bɛ yen ne bɛ se ka n kɔgɔ da la a dɔnniya bɛ n na n'i y'a dɔn k'a dɔnniya t'i la a bonyɛr'i ma fɛn fila don koyi i b'a bila ayiwa an to n'o yɔrɔ fana tɛ yen n bɛ tila kuma la parce que 2012 il faut k'an ka fɛn dɔ fɔ ɲɔgɔn ye maliyɛn fanba n bɛ segin légitimité in kan ce jour là en 2013 IBK a eu la légalité et la légitimité parce que jamana fanba votera a ye ko tun ka d'a ye o don n'a tun ko k'a b'a kɛ ne mɔgɔ min ma sama maliyɛn wɛrɛ tun bɛ bɔ ni gabakuru ye mais a ye mun kɛ a san 5 la mun bɔra gɛlɛya la Keita
an ye kuma fɛn fɛn fɔ a ye et puis mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ mun kɔ ayi attends an bɛna dialogue in dialogue in fana basera fɛn dɔ kan kuma dialogue de accord politique mun filɛ an bɛ don min na ko bi dialogue ko kuma de bɛ sen na oui dialogue ko kuma de bɛ sen na n ko accord politique dɔ de nana fiɲɛw b'a la fiɲɛ b'a la accord politique mun y'a basé fɛɛrɛ jumɛn de b'aw bolo aw ko ko aw tɛ taa la k'aw tɛ taa dialogue la aw ko k'aw ka maaw kana taa la mais aw bɛ fɛ a ko ka dilan cogo jumɛn fɛɛrɛ ni dabali jumɛn de b'aw bolo walasa a ko ka dilan walasa jamana in fana bɛ se ka bɔ nin taabolo in na bon fɛɛrɛ dɔrɔn t'anw bolo an ye tiɲɛ mun f'u ɲɛna a y'a labɛnni kɛ cogo min a ma ɲɛ kabini a daminɛ a ye segin aw kɔ an ka taa ɲɔgɔn fɛ o de y'anw ka fɛɛrɛ ye o bɛ se ka sira sɔrɔ wa Jarakɛ ka segin a baaraw kan bari sabu ka d'a kan ni baara fɛn fɛn bolodara wari de bɔra wari dun mun bɔra a wari bɔra an bɛɛ de poche kɔnɔ an bɛɛ de poche kɔnɔ o wari bɛɛ bɛna ta ka kɛ fu ye fufalaki ye non a ye yɔrɔ min fɔ kuma dɔw la ale ka kuma b'a yɛrɛ sɔsɔ ma jira la k'a fɔ a b'a yɛrɛ sɔsɔ cogo di ni mun ye a ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o ye tiɲɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye a ko ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ jamanadenw kan ka sigi ka kuma o ye tiɲɛ filanan ye mais a ko fɔlɔ olu de y'a laɲini sigi ka fɔ ka kɛ o ye saba ye ni ko a bɛ a yɛrɛ sɔsɔ ni aw ye fɛn laɲini k'a fɔ an ka nin kɛ jamana ko kama o daminɛna a ye dɔ k'a la ka se fɔ waati dɔ la a sera yɔrɔ dɔ la aw ko k'a t'a tɔ la ne hakili la ni jamana ko don min bɛ aw fɛ ka fɔ o fɔyɔrɔ ɲuman ye bɛɛ ka kuma in kɛyɔrɔ ye n'aw ko a tɛ t'o la o tuma min b'aw kɔnɔ ka jamana jɔ o bɛ se ka dɔn cogo di fili minnu b'a kɔnɔ o bɛ dɔn cogo di n'aw ma na terme de référence o ye sɛbɛnfura ye minnu b'a jira k'a fɔ an bɛ baara kɛ cogo di babusenw o babusenw bɛɛ welela o la aw tɛ ka taa o babusenw kɛyɔrɔ la opposition dɔw taara o yɛrɛ a fɔ cogo min na n'a tun taara ye a ka ca la hakilinajira de don n'a ka hakilinaw ye mɔgɔ hakili minɛ hakilinaw bɛ taa mais n'aw y'a ban ka taa o la aw ko k'aw t'a la sisan mun de nana n'o ye ne ɲɛ tɛ yɛrɛ sɔsɔla ne ka kuma la o mɔgɔ i bɛ fɛn dɔ laɲini i b'a kɛlɛ kɛ mais n'i y'a ye taabolo sen min bɛna don a kɔrɔ e ka laɲini parce que e bɛ fɛ résultat mun ka sɔrɔ a la e ka kɛlɛ ye mun ye n'o tɛ sɔrɔ a la e ta kun ye o la mun na o tɛ k'a fɔ i nana fara mɔgɔw kan ten dɔrɔn an ka taa ten anw t'o mɔgɔ ye aw ko k'aw t'o de la anw t'o la mais o ye bisigili ye o an ma taa yɔrɔ si ko mɔgɔ b'a fɔ ko sisan nɔ kɔni an bɛna kuma di maa wɛrɛ ma sa mun ye an ka cɛkɔrɔba ye Tegete ye ayiwa Tegete an ka jɛmukan in kɔni bɛ k'i sɛnsɛn sa a bɛ ɲini ka n'i ɲɔngiri wagati ka teli kojugu e yɛrɛ bolo aw minnu bɛ société civile kɔnɔ e yɛrɛ bolo fɛɛrɛ ni dabali jumɛn de kan ka tigɛ sa mun b'a to ni dialogue national inclusif in bɛ se ka sira sɔrɔ walasa a bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali yɛrɛ bɔ nin dingɛ in kɔnɔ an mago b'o de la dialogue ni a bɛ sira sɔrɔ kɔni o ko tɛ o a ye sira sɔrɔ a ye sira sɔrɔ ka ban a taara ka ban o Keita a tɛ segin kɔ de non ça c'est clair faut que ce soit très clair a tɛ segin kɔ ni min bɛ na i bɛ na n'i tɛna anw bɛ taa a bɛ ɲɛ fana ale yɛrɛ ma dugawu kɛ kan an bɛ min na ala k'a ɲɛ an bolo pour que olu ka se ka an b'o fɔ ale ye dugawu kɛ waati jumɛn a tɛ ɲɛ a y'a kɛ o a ye dugawu kɛ o o tuma o dugawu j'ai même répondu n ko ala ka minɛ donc maa o maa kɔni b'a fɛ ka Mali halaki an t'i nɔfɛ n'i bɛ Mali laɲini vraiment na an k'a dilan mais i tɛ se k'a dilan k'a to i bɛ so kɔnɔ kɔni a tɛ se ka dilan abada kuma bɛ yɛrɛ kɔrɔ n'i ma taa kuma kɛyɔrɔ la kuma bɛ f'i kɔ dɛ wa n'a fɔr'i kɔ a ɲɛ n'a tiɲɛ e t'a la mais ala kɔni bɛ anw nɔfɛ parce que an ɲɔgɔn jarifa ala de la ayiwa Dakono Baba Dakono an ka jɛmukan in bɛ ɲini ka na i ɲɔngiri sa e yɛrɛ bolo komi n y'a fɔ cogo min na an mago bɛ mun na bi na o ye Mali ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔ barisabu ka d'a kan lakanabaliya o de nana ni nin bɛɛ ye ne ka faamuyali la diɲɛ bɛɛ ka faamuyali la lakanabaliya o de nana ni nin bɛɛ ye fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka tigɛ e yɛrɛ bɛ ɲinini kɛ o taasira de fɛ fɛɛrɛ jumɛnw de kan ka tigɛ joona walasa ni dialogue national inclusif in ayiwa monsieur Keita ko olu t'a la a tɛ ka sira sɔrɔ nka doyen bɔra k'a fɔ k'a taara ka ban o tɛ segin kɔ tuguni Jara hakili la i ka ɲininkaliw a cayara wa donna ɲɔgɔn kɔnɔ ɲininkali dɔ ye lakanabaliya la fɛɛrɛ min bɛ tigɛ dɔwɛrɛ ye sigikafɔba in a bɛ se ka kɛ cogo min na hakili la an bɛ kuma daminɛ n'o ye sigikafɔba in kabiri 2013 ko caman kɛra mɔgɔ wɛrɛw ye ko caman kɛ an bɛ wele ɲɔgɔn ye caman na mɔgɔ wɛrɛw bɛ fɛ ka Mali gɛlɛya faamu
hakila ni ye wagati malien wɛrɛ ka u yɛrɛ k'u ka gɛlɛya faamu wa k'u ka gɛlɛya ta ba la a bɛ don sira min fɛ u ka sira don tɔw kɔrɔ u n'u dɛmɛbagaw ɲininkali fɔlɔ sisan ko i ka ɲininkali la gɛlɛya min b'an kan ni lakanabaliya don fɛɛrɛ jumɛn b'a la walasa an ka bɔ a la sisan olu fɛɛrɛw bɛ yen fɛɛrɛ bɛ fo sigiyɔrɔma 7 an bɛ bɔ sisan ta in na cogo min na a kana a ɲɔgɔn wɛrɛ kana an sɔrɔ ale ni ɲɛbila baaraw n'a bɛ fɔ o ma court terme moyen et long terme olu bɛɛ b'a la mais a mana kɛ cogo o cogo a bɛɛ bɛ munumunu ka na a bɛ fɛn depuis an bɛ gɛlɛya in kɔnɔ misaliyaw de b'a la leçons ni enseignements de b'a la a fɔlɔ ye jumɛn ye mɔgɔw hakili la k'a fɔ ko ka taga kɛlɛ kɛ ka kɛlɛkɛminɛn san ka kɛlɛkɛcɛ ɲini ka o de bɛ se ka kɛlɛ in ban alors que kabiri an b'a la ani a binna jamana wɛrɛw kan min t'an ka jamana ye a yira k'a fɔ ko kɛlɛ dɔrɔn tɛ se ka an bɔ ni lakana in kɔnɔ kɛlɛ dɔrɔn n b'a fɔ ko kɛlɛ tɛ se kɛlɛ dɔrɔn tɛ se parce que lakana in Jara da sera kuma dɔ ma ko a ye Algérie fɔ a ye Libye fɔ o ye fɔlɔ ye nka bibi in na gɛlɛya in fanba n'i ye a bɛ dugu minnu na minnu bɛ bɔ olu dugu in na olu de y'a gɛlɛya kɛbagaw fɔlɔ ye wa a binnen don olu de fɔlɔ kan o b'a yira k'a fɔ ko an ka gɛlɛya yɛrɛ a sinsinlen don an ka mara tagabolo ale ni fiɲɛ minnu yɛrɛ bɛ an ka adamadenya kɛcogo la donc a ka kan an k'an yɛrɛ ɲininka k'olu de baaraw kɛ fɔlɔ an k'an ka mara kɛcogo falen an k'an ka adamadenya taabolo falen o de bɛ se k'an bɔ gɛlɛya kɔnɔ wagati jan na sinon hali ni ye kɛlɛ ni ko ninnu jateminɛ olu bɛɛ ye solution minnu bɛ sisan o t'a bali k'a fɔ ko a tɛ bin an kan tugun ou bien o y'a bannen pewu. Voilà. Kɔrɔfɔ ɲɛna ayiwa Tarawele kɛ kuma laban b'i bolo ɲininkali laban b'i bolo k'a tɛnku an ka maa welelenw na jɛnɛ an ka nin jɛmukan in datugu. ɲininkali laban tun bɛ ne bolo Tigete an ka cɛkɔrɔba voilà ani monsieur Keita bon ale ye société civile ye bon ale fana ye politicien yala ni dialogue ko nin komi y'a fɔ ko a tɛ tiɲɛ aw bolo donc mais est ce que a y'a mɛn don min na k'u banna ka taa est ce que lɛti dɔ tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ a sir'u ma. an ma lɛtiri fu ma an taamana yɛrɛ ka t'u ɲini de k'a f'u ye k'an b'a f'u ka na parce que a ma daminɛ ale fɛnkɛ entente min fɔ u tun banna o nka anw de taara kungo fɛ hali minnu ye papier signé accord signé n'u ma na an taara u de fana nɔfɛ u danna hali sini an bɛ t'u nɔfɛ o parce que an tɛ olu lajɛ o an b'an ka jamana de lajɛ olu hakilinata ye fanga de ye anw tɛ fanga nɔfɛ olu hakilinata ye o de ye anw t'o nɔfɛ anw bɛ min nɔfɛ jamana ka dilan wa hali sini an bɛ t'u nɔfɛ mais k'a fɔ k'a daminɛ a dabila parce que olu dabali ko k'u t'a la non n'i ka e ka politique mɔgɔ bɛɛ ta k'a jateminɛ n'i y'a kɛ a tɛ miliyɔn 2 bɔ on est 18 personnes 18 millions de personnes ni politique mɔgɔ bɛ y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tɛ tɛmɛ miliyɔn 1 kan. A bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan u tɛ tɛmɛ kan parce que u ka mɔgɔ ninnu les militants qui ne forment pas là c'est ils sont de la société civile le citoyen lambda il est de la société civile. Todunkan an ka fɔ Todunkan na u ka mɔgɔw n'u hakilila minnu b'u nɔfɛ u cayalenba jamakulu b'u nɔfɛ o t'u nɔfɛ o anw de y'olu ye parce que anw de b'olu ka tɔgɔ fɔ ninnu ko u bɛ fanga de nɔfɛ ayiwa hali si n'u ye fanga sɔrɔ ils vont faire la même chose que ayiwa Keita jɛnɛ an ka ko ɲɔngiri sa kuma laban b'i bolo société civile aw ta ye fanga ko dɔrɔn de aw ta tɛ Maliko ye comme société civile ka rôle dɔnnen don an ka jamana kɔnɔna la société civile bɔra ka kuma ni jamana min bɛ taaɲɛ sira fɛ ka bɛn sira fɛ ale ka kuma ninnu n'a bɛ t'o sira fɛ maliyɛnw de b'o apprécier hali n'an ye mɔgɔ 2 de ye an ye maliyɛn de ye anw bɛ fanga ɲini c'est un choix anw bɛ fanga ɲini politicien ɲumanw bɛ yen politicien juguw bɛ yen mais anw mɔgɔ damadɔ minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka plateforme na anw bɛ se ka yɛlɛ u b'a fɔ min ma ko l'arbre de la transparence an ka kurusi turulen tɛ mais société civile fana la maa caman bɛ olu se ka yɛlɛ a yɛrɛ la dɛ aw minnu kan ka jamana labɛn n'aw ko k'aw ta kɛra ka ban n'u ma na o y'u mɔgɔninw ye o ye jamana jɔkan ye ne ye e de y'a fɔ plateau kan yan dɛ a y'a fɔ a m'a fɔ i y'a fɔ bɛɛ ɲɛna yan i ko aw a taara ka ban n'u ma na o y'u kungo ye anw ye maliyɛnw de ye o y'u kungo fɔra i y'a fɔ tout de suite a bɛ se ka maliyɛnw bɛɛ b'a mɛn o c'est pas des choses ni gɛlɛya nana cogo cogo anw tɛ k'an ban ka taa dɔ wɛrɛ kama an bɛ fanga de ɲini an bɔra élection kɔnɔna la o mais sani élection ka kɛ en 2011 en 2012
i bɛ ka tun tɛ fanga la an y'a kuma fɔ o don o tila an tun bɛ mun nɔfɛ o don fanga mais an tun bɛ fanga mun nɔfɛ an y'a fɔ a kan o parce que an bolo pour que a ka nɔgɔya an bolo an bɛ tɛmɛ dialogue in de kan dialogue in de fɛ dialogue in de fɛ ça c'est très clair o faamuyana Keita kɛ aw ni ce aw ni baraji ayiwa kɔrɔfɔ an bɛ ɲini ka na a ɲɔngiri sa jɛmukan in bɛ ɲini ka na ɲɔngiri a kurun sera cɛncɛn kan yɛrɛ barisabu ka d'a kan waati mun dira an ma o waati o sera Traoré kɛ an bɛ jɛ ka tila ka aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn nin kuma in bɛɛ tɛ se ka kɛ miniti 25 kɔnɔ nin kuma in bɛɛ tɛ se ka kɛ heure 1 kɔnɔ ni Ala ka jɛ ye an bɛ tila ka aw wele siɲɛ wɛrɛ karidon wɛrɛ ka tila ka an da maga fɛn wɛrɛw la mun bɛ boli dialogue national inclusif in kan walasa an bɛɛ bɛ se ka an jigi da kan k'a fɔ ko Mali a bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na barisabu ka d'a kan an bɛɛ mago b'o de la aw ni ce aw ni baraji aw ka nin weleli jaabi la an ka limanaw mɔgɔ minnu tun b'an bolokɔrɔ bi sa o ye Mahamadu Keita ye ale bɛ jɛkulu la a bɛ fɔ mun ma ko an ko Mali ko o dɔrɔn wa monsieur Jara fana tun b'an bolokɔrɔ bi Saka Jara ale ye conseiller technique ye ka bɔ primature yɔrɔ ayiwa ale bɛ majorité présidentielle fana fɛ f'an k'o fana fɔ ka d'a kan ayiwa maa wɛrɛ tun b'an bolokɔrɔ bisa mun ye Baba Dakono ye mun ye ɲininikɛla ye ayiwa bɛɛ b'a ale ka baaraw a ye baara minnu sɛbɛntiya jamana in kɔnɔ bɛɛ b'o olu dɔn wa an ka bi maa laban o y'an ka cɛkɔrɔba ye n'o ye Amadou Bokar Tegete ye ale bɛ conseil national de la société civile ale y'o ɲɛma danga ye ale ye ayiwa bi jɛmukan in lasera ne ni jɛɲɔgɔn fɛ n'ale tɔgɔ ko Dawuda Traoré ye aw bɛɛ ni ce aw ni baraji ye aw minnu ye an filɛbagaw ye aw minnu ye an kanubagaw ye an bɛ aw fana fo dan tɛ foli mun na an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛn kari wɛrɛ walasa an bɛ se ka an da don kuma wɛrɛw la nin jɛmukan in yɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ a bɛ fɔ mun ma ta ka segin tɛ kuma mun na a ni ce a ni baraji